Pourquoi nos hommes sont déployés avec leur armement? Le MOU signé avec l'ONU. Colonel Gozea Mai Armaka Fola, MINUSMA ka kuma lasebara misigini be Bamako Olivier Salgado. Ka fo ka ban kwa be ni Ivoirien Sourassou Karama Bamako. Quand a dit Mbefeka alajea ko anka surasi minelew nunu to sebena u selen Bamako pankulu jigiso la yi. Oko u ma se ka sebena bara foisi wɛrɛ ɲɛsɔ. A ka kan a ka latilen ko surasi kulu fɛn o fɛn kɔnna nunu ɲɛ ye olu bɛɛ ye Nations Unies ka bugunatigɛ sɛbɛn sɔrɔ min b'u ka malilataga kɔrɔ sinsin ani diɲɛ tɔn ka waleɲuman dɔnjala bɛ da u bɛɛ disi la u kɔ segintɔ i n'a fɔ an ka sɔrasi laban minnu bɔra yen olu y'u ka waleɲuman dɔnjala o sɔrɔ cogo min kalo in tile 10 u ka daga la pankulu jigiso la yen MINUSMA yɛrɛ kɔmananba fɛ an bɛ jaw bila aw ka bolo kan aw bɛ se ka minnu sɛgɛsɛgɛ. Ali bi a ka fɔ la ni ye surasi jɛnkuru segiɲalen minnu bɛ se la Bamako pankuru kɔnɔ jɛnkuru wolonwulanya ye pankuru mita a ka segi Côte d'Ivoire. Depuis 2019, Kabi 2019 nin ye anw ka cɛdenw falenko seginan de ye surasi kulu jigintaw la seginlisoli ani kuraw latagali Mali la o bɛɛ kɛra SAS ka pankuluw de fɛ pankulu la pan yamaruya sɛbɛn ni a la jiginli yamaruya sɛbɛnw o bɛɛ dira olu bɛɛ senfɛ. Au vu des manifestes et des cargolistes. Omi Sourassou ka baara bɛ kɛ la an sarati le kan. Nous profitons d'une base logistique. An bɛ anw sinsin minanmara daga sigili de kan SAS fɛ ka an ka nagakɔrɔ dɛmɛdon kulu cogo minandaga wɛrɛw kɛrɛfɛ i ko Alimankaw ta Autriche, Belgique, Suède, Pakistan o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw a kun ye de an ka se ka minanmara daga dɔ sɔrɔ an ka cɛdenw tɔgɔ la minnu bɛ MINUSMA ka yamaruya kɔnɔ an ka minanw fɛn o fɛn bɛ ci an ka MINUSMA kɔnɔmɔgɔw ma Tɔnbukutu walima Mopti walima minnu yɛrɛ bɛ kɔfalen ka na Abidjan maintien kama an ka cɛden camanbaw minnu bɛ Mali la MINUSMA ko hukumu kɔnɔ olu bɛɛ bɛ tɛmɛ nin daga kɔfɔlen in de fɛ o kɔfalen na anw bɛ anw jɔyɔrɔ ta olu ka lakanaliko la o baara bɛɛ bɛ kɛ ni bɛnkan sɛbɛn dɔ de ye anw ni ONU cɛ ani baaraɲɔgɔnya sɛbɛn dɔ fana bɛ kɛ anw ni SAS cɛ ONU ka danw bonyali kɔnɔ an b'a to SAS mɔgɔw yɛrɛ ka o kuma tiɲɛtigiya. L'existence de ce partenariat. Ali bi a ka fɔ la fana ni omi baara tɛ se ka kɛ ni tanganaw t'i bolo yomi marifa n'a ɲɔgɔnnaw. Le MOU signé avec l'ONU. Bɛnkan sɛbɛn min bɛ anw ni ONU cɛ o bɛ anw yamaruya ka maramafɛnw ta anw yɛrɛ lakanali kama ani ka an ka daga lakana wa n b'aw hakilila jigin ko jatigɛwale ko de bɛ Mali la o de la Conseil national de sécurité ka laseli sɛbɛn y'a jira ko baara ninnu bɛɛ kɛra sariya bonyali kɔnɔ n'o ye pankulun kelen ka taga ni an ka sɔrɔsiw ye pankulun dɔwɛrɛ ka taga n'u ka maramafɛnw ye u lasagolen kɛsow kɔnɔ an ka sɔrɔsiw ma jigin ka maramafɛn foyi to u bolo kɔnɔ sɔrɔsi fini tun b'u kana wa u ma u yɛrɛ bugunatigɛ dogo bɔsi la. Habillés en uniforme, ils n'ont nullement caché leur identité. Ka taa ni ŋunuŋurukan a daminɛni jamana fila ka sɔrɔsi ɲɛmaabaw bɛ ɲɔgɔn karama o bɛ kumana ni ɲɔgɔn ye. Kabini ko in kɛra anw ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ni Mali ta bɛ kuma ɲɔgɔnya la an ye yamaruya sɛbɛnw bɛɛ jira u la k'a jira ko anw tɛ digidigi sira kan. Ka taa ka kuma daminɛ na fɔ ka taga bila laban na a segila kuma min kan ka caya o le ko Mali ni Côte d'Ivoire kan ka bɛn kere ma sabu jugu kere min b'o la o le ye jatigɛ walikɛlaw ye. Aïcha Diarra, Abidjan, VOA Afrique Bambara tɔgɔ la. Habillés en uniforme, ils n'ont nullement caché leur identité. Toute cette polémique ne devait donc pas avoir lieu.